Pakiseli ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsi pakiseli ni a kɔrɔ kun kan. Ne lamɛnbaaw, ne bɛ aw bɛɛ kelen kelen fo an matigi Yesu Kirista tɔgɔ la. Aw ni dɛndɛnba Yusuf Danbɛlɛ de don ka bɔ Falajɛ Sema Église évangélique protestante la Mali kɔnɔ. N b'a fɛ an ka masalaya ko min na bi, o ye nin ye ko nin waati ɲɔgɔn na Ala ka kuma ka kɛ an sinsinyɔrɔ ye. Nin waati ɲɔgɔn na Ala ka kuma ka kɛ an sinsinyɔrɔ ye. Ni n ko nin waati ɲɔgɔn, n bɛ miiri an bɛ ɲɔgɔn faamu. Kabini san daminɛ wala salon daminɛ décembre kalo san 2019 na banakisɛ kura bɔla ka cari dugukolo kan. U ye min wele ko coronavirus ka tila k'a tɔgɔ yɛlɛmɛ k'a kɛ ko covid-19 covid-19. O banakisɛ a carina Chinois jamana de la fɔlɔ, o kɔ a jɛnsɛnna jamana bɛɛ kɔnɔna diɲɛ kɔnɔna. A ye mɔgɔ caman minɛ k'aw tɔɔrɔ. Chinois jamana na a ye mɔgɔ dɔw faa, ani o kɔ a jɛnsɛnna i ko bankun tɛ jiwoyo min na ka diɲɛ fan bɛɛ minɛ. Tuma min ni adamadenw bɛ miiri ko u ye Ala fulan ye, tuma min na ni an bɛ miiri ko an ka dɔnniya bonyana, ko an bɛ ko dɔn, an bɛ se ko la, coronavirus banakisɛ yebali nana a jira an na k'a fɔ an tɛ dɔwɛrɛ ye dafɛn sataw kɔ. Banakisɛ yebali nana k'a jira an na ko an tɛ dɔwɛrɛ ye adamaden gansanw kɔ, Ala ka dafɛnw. Nin banakisɛ yebali a ye diɲɛ bɛ muluku k'a bila yɔrɔnin kelen. An bɛ don min na i ko bi, coronavirus bɛ jamana min na a ka ca ni jamana 200 ye diɲɛ kɔnɔ. Awa a yɛlɛ mɔgɔ minnu na u ka surun mɔgɔ 800,000 na ni diɲɛ kɔnɔ. Ka d'a kan a yɛlɛma ka di, o de kosɔn avion so, mobili gariw ani baarakɛyɔrɔ caman datugula walisa a kana yɛlɛma mɔgɔw fɛ ka taa fɛ. Taama caman jɔla. An tun bɛ miiri ko minnu ye ko nafamaw ye, ko an tɛ se ka diɲɛ fɛn minnu kɔ, an jɛnna olu bɛɛ kɔ bi ka da nin banakisɛ in kan. Hali batoli yɔrɔw datugula. Siran ani kɔnɔguwan ani jatigɛ o cunna adamadenw kan diɲɛ fan bɛɛ la. Ne lamɛnba, bɔda jumɛn bɛ an bolo nin ko la? Ne ɲɛ bɛ bɔda kelen min na, o ye nin ye ko an k'an sinsin Ala ni a ka kuma kan. Nin kɔnɔguwan ni nin jɔyɔrɔ ni jatigɛ cɛma, an ka kan ka an yɛrɛ ɲininka. Ala ka kuma jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ne ka ɲɛnamaya la? Ala ko jɔyɔrɔ jumɛn bɛ ne ka ɲɛnamaya la? Mɔgɔ caman bɛ ne dugukolo kan minnu b'a fɔ ko u dalen bɛ Ala la. An caman bɛ yen an bɛ diinɛ dɔ la. O bɛna taa ni nin ɲɔgɔnna gwɛlɛya sera an ma tuma min na, an bɛ ɲinɛ Ala kɔ. An ka Ala ko bɛ tila an na. An bɛ an jigi da an yɛrɛ kan, wala an bɛ an jigi da mɔgɔ wɛrɛw kan. Bible bɛ an wele ko an ka an jigi da Ala kan, an ka an jigi da Ala ka kuma kan. Nka Ala ka kuma ye mun ye? Ni an ko Ala ka kuma, an ka bɛ Bible sɛnɛman de ma. Bible ni diinɛ gafe wɛrɛw tɛ kelen ye. Bible ye Ala ka kuma sɛbɛnnen ye min dira mɔgɔw ma. A sɛbɛnna san 1500 ɲɔgɔn kɔnɔna. Gafe 66 de bɛ o Bible kelen in kɔnɔna. A sɛbɛnna mɔgɔw fɛ. Ala ye mɔgɔ minnu sugandi. Ala ye mɔgɔ minnu ɲɛ minɛ a ni barika la. Ala ye a ka kuma don minnu da la walisa u k'a fɔ diɲɛ ye, diɲɛ k'a faamu, ani diɲɛ ka se ka Ala dɔn o sababu la. Ciden Pɔli ni o ye Yesu ka kalanden dɔ ye. O ko kitabu kuma bɛɛ kɛra a sɛbɛnbaw kɔnɔ Ala da fiɲɛ fɛ. Nafa b'a la, kalanni ani kɔrɔfɔli ni latilenni kama, ani kololi tilennenya ko la, walisa Ala ka mɔgɔ ka dafa a selen kɛwale ɲumanw bɛɛ la. Ne lamɛnba,
ciden Paul b'a fɛ ka min fɔ o ye nin ye ko Ala ka kuma ma di mɔgɔw ma ka kɛɲɛ ni mɔgɔ yɛrɛ sago ye mɔgɔ ma latigɛ ka fɛn dɔ sɛbɛn min ka di u yɛrɛw ye nka Ala de ye kuma don u da i ko an ka kuma ye dafiɲɛ ye cogo min na adamaden ka kuma ye dafiɲɛ ye dafiɲɛ ani ɲi ani nɛnkun olu bɛ baara kɛ walasa ka kuma fɔ o cogo la Ala ka kuma ye Ala dafiɲɛ ye ani o dafiɲɛ Ala ye o kɛ mɔgɔ dɔw de la walasa ka kuma k'a ka kuma fɔ o kuma ye kuma nafamanba ye min bɛ an kalan min bɛ an dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Bibili kalan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala ka kuma kalan i tɛ kɛ kunfin ye bilen o de y'a to a fɔla ko a sɛbɛnna mɔgɔw kalanni kama a sɛbɛnna an latilenni kama an bɛ fili la tuma caman an ka jurumuw kosɔn an bɛ fili la tuma caman an ka kodɔnbaliya kosɔn ni an bɛ Ala ka kuma kalan ni an bɛ Bibili senuman kalan o bɛ an dɛmɛ ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ tilen minnu bɛ u ka taabolo dɔn ani minnu bɛ u ka taafan dɔn a bɛ mɔgɔw kolo a bɛ jogo don an kɔrɔ min ka ɲi mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye Ala ka kuma lamɛn n'i ye Bibili lamɛn ni k'a waleya i ko a y'a fɔ cogo min na siga tɛ a la i bɛ kɛ i fasoden ɲuman ye wa i bɛ kɛ maa ye min labɛnlen bɛ sankolo masaya kama nka a lamɛnni gansan ko tɛ k'a lamɛn ni k'a waleya o de ko don o de b'a to an bɛ kɛ mɔgɔw ye minnu kololen bɛ Ala ye ani minnu kololen bɛ Ala ka kuma ye ko o kuma kelen bɛ an dɛmɛ ka kɛ mɔgɔ tilennenw ye Ala ka kuma bɛ an dɛmɛ ka kɛ mɔgɔ tilennenw ye a bɛ an labɛn ko ɲuman bɛɛ kɛli kama ne lamɛnba Ala ka kuma kalanni kan ka an miiricogo yɛlɛma Ala ka kuma kalanni bɛ an taabolo yɛlɛma Ala ka kuma kalanni bɛ an kumacogo yɛlɛma ni nin gwɛlɛya ɲɔgɔn sera an ma ni an bɛ Ala ka kuma dɔn o de bɛ jagwɛlɛya di an ma o de bɛ jigi di an ma o de b'a to faranfasi bɛ don an ni mɔgɔw cɛ minnu tɛ Ala ka kuma in dɔn ka d'a kan an jigi bɛ Ala kan Ala min ye sankolo ani dugukolo da Ala min ye fɛn ɲɛnamaw bɛɛ da Ala min ye ni diba Ala ye ni an bɛ danaya kɛ o la o bɛ an jigi sigi o bɛ an jagwɛlɛya o bɛ a to nin waati mana se an hakili kana wuli ciden Pierre ale fana taara ɲɛ ka o miiri kelen fɔ k'a jira ko Ala de ye mɔgɔw ɲɛminɛ walisa ka nin kuma sɛbɛn a ma kɛ u yɛrɛ sago la ko kiraya kuma ma di mɔgɔ sago la nka Ala de ye minnu ɲɛminɛ olu de kumana Ala tɔgɔ la ni senu barika la ka d'a kan Bibili sɛbɛnna nin cogo la ka d'a kan Ala ni senu ye Bibili sɛbɛnbaw ɲɛminɛ ka d'a kan Bibili sɛbɛnna kiraw ani Yesu ka cidenw fɛ Bibili ye Ala ka kuma yɛrɛwolo ye mɔgɔ ka kuma tɛ Ala ka kuma don min dira an ma walisa ka an bilasira walisa ka an kalan walisa ka an kolo walisa ka an latile adamadenw bana o ma ka d'a kan jogojuguya jara adamadenw ye taabolojuguw jara adamadenw ye u bɛ miiri ko u bɛ tɔnɔ sɔrɔ olu de la o de y'a to adamadenw bana Ala ka kuma ma hali k'a sɔrɔ Ala kumana k'a jɛya n'i bɛ an ka sigidaw lajɛ bi tiɲɛ man di adamadenw ye tiɲɛ man di adamadenw ye ɲɔgɔn musalaka nkalontigɛ ɲɔgɔn ye kuma nugulen fɔ ɲɔgɔn ye o de ka di an ye nka o tɛ an ka sigida la o tɛ an yɛrɛ dɛmɛ wa o man di Ala ye Ala bɛ min fɛ o ye tiɲɛ ye ani Ala ka kuma ye tiɲɛ bɛɛ de ye a bɛ tiɲɛ fɔ an ye walisa ka an bilasira ka taabolo ɲuman di an ma min b'a to an bɛ kɛ Ala denw ye min b'a to an bɛ kɛ Ala jɛɲɔgɔnw ye Yesu bɛ an kalan Bibili kɔnɔ ko ɲɛnamaya jusigilan 2 de bɛ yen Bibili tilayɔrɔ 2nan ni o bɛ wele ko layidu kura wala injil o b'a fɔ an ye k'a jɛya ko o cogo la mɔgɔ o mɔgɔ bɛɛ ne ka kuma lamɛn Yesu de kan don ka o kɛ o tigi bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni mɔgɔ hakilitigi dɔ ye min ye a ka so jɔ farakolo kan sanjiba nana baw karila fiɲɛba cira olu bɛɛ ye o so gosi nka a ma ben ka tuguni a ju sigira farakolo kan nka ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛɛ ne ka kuma lamɛn ni a ma o kɛ o bɛ se ka kɛɲɛ ni hakilintan dɔ ye
min ye a ka so jɔ cɛncɛn kan. Sanjiba nana, baw karila, fiɲɛba cira, olu bɛɛ ye o so gosi, a benna a tiɲɛnko juguya la kosɛbɛ. Maciu sura 7 a wɔrɛ se 24 ka se 27 ma. Yesu tun b'a fɛ ka kalanba min di a lamɛnbaaw ma, o bɛ sɔrɔ a verset 25 la. A sɛbɛnnen bɛ ye ko sanjiba nana, baw karila, fiɲɛba cira, olu bɛɛ ye o so gosi, nka a ma ben. Katuguni a ju sigila farakolo kan, nka a ma ben. O ye kuma giriman ye, nka a ma ben. Ni i b'o miiri mɛn tuma o tuma, o b'a jira ko min kɛra a la o y'a ben fɛn ye, o y'a ben ko ye. Sanjiba, fiɲɛba, baw karili, olu mana so gosi o kan ka kɛ sababu ye ka so ben. Nka ni so ma ben ka da mun kan, a benbaliya sababu ye tɛ dɔwɛrɛ ye ko a ju sigilen bɛ farakolo kan. So tun ju sigila farakolo kan, o de y'a to a ma ben. Gwɛlɛya minnu sera an ma bi don in na, olu bɛ se ka suma ni sanjiba ani fiɲɛba ani ba karili ye. O gwɛlɛya kɛlenw de sera so 2nan ma min ju sigila cɛncɛn kan. Sanba nana, fiɲɛba cira, baw karila, o fana ye o so gosi, a benna fo k'a benko juguya. Ka da mun kan, ka da ka a ju sigila cɛncɛn de kan. O bɛ an kalan ko ɲɛnamaya sifa 2 de bɛ dugukolo in kan. Ɲɛnamaya min ju sigilan ye farakolo ye, ani ɲɛnamaya min ju sigilan ye cɛncɛn ye. Ne lamɛnba, sani an ka o tɛrɛmɛ, e ka i yɛrɛ ɲininka. E ka ɲɛnamaya ju sigilan ye jumɛn ye? E ka ɲɛnamaya ju sigilen bɛ mun de kan? Ɲɛnamaya minnu ju sigilan tɛ dɔwɛrɛ ye fɔ nafolo, tɔgɔ, yɛrɛjɛabɔ, olu jɔlen bɛ cɛncɛn de kan. Nin waati ɲɔgɔn mana se, olu tɛ mɔgɔ ɲɛ an ye bilen. Ɔwɔ, ni i ka ɲɛnamaya ma sigi fɛn wɛrɛ kan, fɔ adamaden bolo nɔ, fɔ adamaden ka bolo baara nɔ, adamadenw ka fɛn, ani adamadenw ka bonya, ni nin ɲɔgɔnna gwɛlɛya sera, bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini. O la, i ka so a bɛ bin, a benko bɛ juguya kosɛbɛ. Yesu ko an ka an janto an yɛrɛ la. Mɔgɔ ka nafolo, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi wasabaliya bɛɛ ma. Ka da kan mɔgɔ ka nafolo caya o caya, i ka ɲɛnamaya tɛ bɔ a la. O de la, a ye ɲɛjiralan ta ka mɔgɔ dɔ ko fɔ, min tun ye sɛnɛkɛla ye. A ye sɛnɛ kɛ, a ka suma ɲɛna. Suma ɲɛnen, a miirila ko sisan ne ka suma ɲɛna, n bɛ mun kɛ? N bɛna jiginɛ kɔrɔw ci ka kuraw jɔ, ka n ka suma mara ye, k'a fɔ n yɛrɛ ye, i lafiɲɛ san caman kɔnɔna, dumuni kɛ ka i fa, i ɲɛnajɛ. A ma miiri Ala la, nka a fɔla Ala ko a ma o su, i naloma, bi su in na yɛrɛ, i ni na minɛ i la, i ka nafolo na kɛ jɔn ta ye. A bɛ o cogo la, mɔgɔ minnu tɛ wasa ni olu ka u jigidayɔrɔ, n'u ka ɲɛnamaya kun bɛɛ ye, ka nafolo caman sɔrɔ, ka bolofɛn caman sɔrɔ u yɛrɛ ye, ka o mara u yɛrɛ ye, olu ka laban bɛ kɛ ten. E ni bɛ jɔn bolo la, i ni tɛ yɛrɛ bolo. O de y'a to an k'an yɛrɛ kɔlɔsi. Ɲɛnamaya kɔnɔ hɛrɛ sirilen tɛ, tɔgɔba ni jɔyɔrɔba la. O de y'a to o fɛnw si tɛna kɛ an ka ɲɛnamaya jusila ɲumanw ye. Ɲɛnamaya minnu sinsilen bɛ Ala ni a ka kuma kan, ɲɛnamaya min jusigilen bɛ Ala sago kan, o de ye ɲɛnamaya jusigilen ye farakolo kan. Olu jisigilan ka ɲi. Mɔgɔ minnu labɛnnen bɛ ka ko to Ala ta la, ka fɛn bɛɛ to Ala bolo, olu ye mɔgɔ hakilimaw ye. Olu ka so jusigilen bɛ farakolo kan. Bi sanjiba nana, fiɲɛbaw bɛ ka ci, baw bɛ ka kari, an ye olu wele ko coronavirus. A bɛ dankari an ka ɲɛnamaya la nin diɲɛ na. An ka ɲɛnamaya danbe,
an ka ɲɛnamaya taabolo a bɛ dankari olu la, a bɛ na ni saya ye. O y'an siran. Ni an ka so jusigilan ye nin diɲɛ dama ye, ni an ka so jusigilan ye nin diɲɛ fɛnw dama ye, o tuma ni ɲɔgɔnna gwɛlɛya sera an ma, an jigi bɛ tigɛ. Ka d'a kan an bɛ taa min nɔfɛ an t'o dɔn, nka an bɛ bɔ min kɔrɔ nin diɲɛ kɔnɔ yan an b'o dɔn. O de y'a to ni ɲɔgɔnna gwɛlɛya bɛ se minnu bɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ, minnu dusu bɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ, o ye minnu ye u jigidayɔrɔ kɛ nafolo ye, minnu ye u jigidayɔrɔ kɛ nin diɲɛ fɛnw ye. Bibile bɛ an kalan ko an ka Ala ka kuma kalan, an ka sinsin Ala ka kuma kan, an ka kɛ Ala ka kuma lamɛnbaaw ye, an ka kɛ a waleyabaaw ye. Yesu bɛ an wele o de kama. Nka ne lamɛnbaaw, an ka an yɛrɛ kɔlɔsi. Cilen Paul b'a fɔ an ye ko an ka ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ, min ka ɲi an ka o mara, min ka ɲi an ka to o kan. Tesalonikaw o fɔlɔ sura 5 verset 21. Coronavirus ko nana ni kunnafoni caman carinni ye. Tile bɛɛ an bɛ kunnafoniw mɛn banakisɛ in kun kan. Ɲuman b'a la, juguman b'a la, tiɲɛman b'a la, nkaloman b'a la. A dɔw bɛ an hakili ɲaami ka an bila yɛrɛ ka an yɛrɛ ɲininka, ni nin bɛɛ de don, Ala bɛ min? K'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ a la. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi. Jɔn de yamaruyalen bɛ ka kuma coronavirus ko la an ye. Hali dɔgɔtɔrɔ bɛɛ tɛ. Minnu b'a dɔn, olu de kan k'a ɲɛfɔ an ye. Nka bi don in na mɔgɔ caman ye mɔgɔ tɔw lafili. Dɔw y'a mɛn, n yɛrɛ y'a mɛn arajo la. Dɔw ko fura bɛ ale bolo la. O tuma na ka coronavirus kɛnɛya. Yala o tigi bɛ coronavirus yɛrɛ dɔn wa? Nka mɔgɔ kɔnɔ guwanlen, mɔgɔ jɔrɔlen, u bɛ taa u yɛrɛ don mɔgɔ caman bolo minnu bɛ u mago sa. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi bi. An kana da o bɛɛ la. An ka lamɛnni kɛ ka bɔ a dɔnbaaw ɲɛna, ka bɔ a dɔnbaaw la, walasa olu bɛ min fɔ an ye, an ka taama ka kɛɲɛ ni o ye. Nka ka fara fɛn bɛɛ kan, an ka an jigi da Ala kan. An kana da kunnafoni bɛɛ la, an kana da ladiriw bɛɛ la. Ala min ye ni diba Ala ye, o de ye ni don virisi fana na. O de bɛ virisi to a ka bugun, wa se bɛ o Ala ye ka dansigi virisi ka bugunni na. Waati min mana bɛn Ala ma, a bɛ dansiri nin ko la ka kɛ ni a yɛrɛ sago ye. Sani an ka taa ɲɛ, an bɛ yɔrɔ di dɔnkilidalaw ma. Anye maraga dugu bɛ yaala
Aniche dongil dalao. Anga nyera koloshi sana, anga nyera koloshi. Kiran kalon tigela chama wulila eglesu ko nabi. Do ko olu ye coronavirus ko la kira yake amena. Do ko yere ko dam abena ban wati mina ko o jira olu la ka ban. Do beta bible verset do ta ko fo ko coronavirus be kuma coronavirus ko la. Ba ne bala memba yera koloshi. Ikanato moka ilafli ni akan galonye ko ala kumana alefe ni ni ngona gole akara to ko ni na mbe chaya mino nye ala ko ta ko ke to ko ni sababu ye mino nye ala ko ta ko ke jama ni sababu ye olu bena ne miri chamanye miri kalo man chamanye ne virisi ko ina ko ke uyira to ko ni sababu ye do ye la do ta ka atna se anga jama ne yara la ya do ye la wuta ko atesra se ala nyatra bamma nimbe ye kuma fuye anga anyira kolosi olula o ne la memba ala be sebe ala yi ala ba fe anga mindon o ye anyira ka kuma kala o be fanga di amaka ala don ala ye miye abe andeme ka ala ka layulu fana don ani abe andeme ka anjigi sigi ala kan mo lafili bawna mo chama lafili una kuma ala togola ala ko ala yene fone ka soro ala ma foi fo uye
kira ngalontigalaw de do u tɛ siran ala ɲɛ u bɛ ala tɔgɔ ta k'a fɔ ten ka mɔgɔw tɔw lafili i ka i yɛrɛ kɔlɔsi olu la ne lamɛnba an bɛ o kumakan sɔrɔ whatsapp la an b'o sɔrɔ youtube la an b'a sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw la mɔgɔ caman bɛ yen bi minnu sɛgɛnna kosɛbɛ nin ko senfɛ bibile yɔrɔ dɔw ta la k'u bɔ u sɛbɛn hukumu kɔnɔ ka olu bila coronavirus sababu la ko bibile tun y'a fɔ ka kɔrɔ ayi bibile m'a fɔ bibile ye fiɲɛbanaw ko fɔ minnu bɛna na nka a ma fɔ ko coronavirus bɛna na wa tuma caman minnu ye yɔrɔ dɔw ta ka dan siri a la ko kalo 5 kɔnɔna ko a bɛna ban n'i bɛ bibile kalan jirali sura 9 verset 1 ka se verset 10 ma i b'a ye k'a fɔ coronavirus ko tɛ ye hali dɔɔni o yɔrɔ bɛ kuma min ko la o bɛ kuma ntɔn dɔw de ko la wa o tɛ sitan ne ka baara ye han ala de bɛna ntɔnw bila ni buru 5nan fiɲɛ tuma min na ala de bɛna ntɔnw bila ala ka tamasiyɛn tɛ mɔgɔ minnu na ka olu tɔɔrɔ kalo 5 kɔnɔ ci dira o ntɔnw ma ko u kana mɔgɔ faga nka u ka mɔgɔ tɔɔrɔ a n'a fɔla ko o ntɔnw ko kukala de b'u la u kukala bɛ n'a fɔ buntɛni u bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ i n'a fɔ buntɛni bɛ mɔgɔ kin cogo min na o ni coronavirus tɛ kelen hali dɔɔni o tuma na an kana to mɔgɔ si ka anw lafili ko a ye ala ka kuma yɔrɔ dɔ fɔ ko a ko bibile yɔrɔ nin bɛ kuma coronavirus ko la ka o ta k'o kɛ sababu ye ka anw lafili ni ka an sama ka tugu a nɔfɛ ko nin ye kira ye ayi kira ngalontigɛlaw de don an k'an yɛrɛ kɔlɔsi an ka bibile kalan an yɛrɛw ye an caman dalen bɛ mɔgɔw ka kuma na ten nka an dala ka kuma kalan an yɛrɛ ye an ka jija k'a kalan an yɛrɛ ye walisa an yɛrɛ k'a lamɛn an k'a faamu ani an ka se k'a waleya bibile bɛ an kalan a bɛ an bilasira an ka bibile sɛgɛsɛgɛ walisa k'a dɔn ni min bɛ fɔ an ye ni o ye ala ka kuma yɛrɛwolo ye ni o ye tiɲɛ ye ala ka kuma de b'a to an k'an taafan dɔn ala ka kuma de b'a to an ka jɔyɔrɔ dɔn an yɛrɛ la ala ka kuma de bɛ hakilisigi di an ma an ka hɛrɛ bɛ ala ɲɛsiran de la ani ni an bɛ taama ka kɛ ni ala ka masaya taabolow ye bibili b'a fɔ an ye ko an ka ala ka masaya ni a ka tilennenya ɲini ne lamɛnba bibili sɛnuman bɛ an dɛmɛ nin don sifa la fo an jigi tɛ tigɛ an tɛ kɛ mɔgɔw ye minnu tɛ taafan dɔn u yɛrɛ la an tɛ kɛ mɔgɔ ye minnu siralen bɛ ka bila ten kamasɔrɔ an dalen b'a la ko ala bɛ yen an ka ala ka kuma kalan ka taabolo sɔrɔ a la an yɛrɛ ye ciden paul b'an kalan ko an ka kalan sɔrɔ ka bɔ tariki kɔrɔw la ka bɔ ko ala ka kokɛlɛw na ko o kow bɛɛ kɛla ka kɛ ɲɛjirala an ye ani u sɛbɛnna ka an lasɔmi diɲɛ laban sela an minnu ma kɔrɔntikaw fɔlɔ sura 10 verset 11 kira daniel a n'a taamaɲɔgɔnw olu ka tarikiw bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ ka taabolo dɔ an yɛrɛ la bi don in na kira daniel n'a a ka taamaɲɔgɔnw u tun bɛ jɔnya de la nka u ye ndɔrɔnaw ka ala ko la waati dɔ nana se masakɛ ye ja belebeleba dɔ dilan k'a fɔ ko mɔgɔw bɛɛ ka ɲɔngiri o ɲɛ kɔrɔ nka daniel taamaɲɔgɔn mɔgɔ 3 shadrak meshak ani abednego olu ko olu tɛna ɲɔngiri o ja kɔrɔ olu bɛ ala dɔrɔn de bato u ye u kɔrɔbɔ u ye u minɛ ka na ni u ma sɔn u bɛna don tasumaba de la o k'aw jeni u sera masakɛ ɲɛkɔrɔ tuma min na masakɛ ye u ɲininka yala tiɲɛ don aw t'a fɛ ka ne ka ja bato wa u ko masakɛ ma masakɛ an dalen bɛ fɛn dɔ la anw ka ala bɛ se ka an tila nka hali ni o ma kɛ i k'a dɔn ko an tɛ ne ka ja in bato ne lamɛnbaaw ala bɛ se fɛn minnu bɛɛ la a t'o bɛɛ kɛ ala bɛ se ka an tila virisi in na ala bɛ se ka an tila coronavirus la nka hali ni o ma kɛ hali ni a sɔnna a ka se an ma o kana dankari an ka danaya la o kana dankari an ka ala ɲɛsiran na an b'a dɔn ko se bɛ ala ye ka an tila nka tuma dɔw la ala b'a latigɛ
ni an ka tɛmɛ nin tɔɔrɔw fɛ o de la an kan ka nin fɛn nin don an ka danaya la hali ni ala m'a kɛ min ka di an ye tuma caman o ye nin ye ala ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ an bɛ ala barika da ala dubala an ye nka hali ni a m'a kɛ dun ni a m'a kɛ o kana dankari an ka danaya la ɔwɔ ne lamɛnba nin don in ka gɛlɛn nka ala ka kuma bɛ an jija ko an ka nɔrɔ ale la an ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ ala ka kuma lamɛn k'a waleya ala ko min ka ɲi an k'o kɛ ala ko min man ɲi an k'o to yen walisa an ka kɛ ala ɲɛsiranbaw ye sɛbɛ la ani o ka ye an na an sigida la ko anw ye ala ɲɛsiranbaw ye ka d'a kan an bɛ taama ka kɛ ni ala ka tiɲɛ ye bi don in na ala ko fɔba cayala da la nka a waleya b'a ka dɔgɔ ne lamɛnba ne bɛ i wele i jija ka ala ka kuma kalan i yɛrɛ ye a bɛ ɲɛnamaya di i ma a bɛ jigi di i ma ani a bɛ i dɛmɛ ka i kɛ maa kura ye min miiri bɛ yɛlɛma min kumacogo bɛ yɛlɛma ani min tamacogo bɛ yɛlɛma ala k'o kɛ an bɛɛ kelen kelen ye ala ka dɔn an ye. ni tun ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsi pakiseli ni a kɔrɔ kun kan aw k'an bɛn waati wɛrɛ la.